Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. An lamɛnbaaw ani yantuma aw bisimila buna adamadenya ani yiriwa radio so HDFM dɔngibaro kɛnɛ kana na bi dɔngibaro bakurubaw filɛ nin ye farafina yan nɔ CICR olu ka ɲɛma kura min sugandira ni o ye Mahamadu So ye a nana faso Maliba kɔni kɔnɔna na min kɔni kɛnɛ kana na a ye kunnafoni jɛrɛ kɔni sigi ka bɛn sibiri don o tɛ kalo tile 22 san 2026 Bamakɔ yan nɔ an bɛna kuma o kan bi dɔngibaro kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an ka jamana maa ɲɛma minnu ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ muso den ani denbaya tangali ma u y'a jira k'a fɔ san 6 laban in na ɲɛta kɔni sɔrɔla muso ani denw olu ka lahalaw la an bɛna kuma o kan bidɔnbari kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnbari kɛnɛ na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Farafina yan nɔ ɲɛma kura min sugandira ni k'o bila kura rouge ale kɔni ɲɛmaya la ni o ye Mahamadu So ye a ka taama fɔlɔ a y'o kɔni ɲɛsin faso Maliba kɔni mɔ a nana k'a daminɛ an ka jamana kɔrɔnfɛla la ka na cɛmancɛ bolo kɔni fɛ a sera nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ka taa ani maaw kɔni ye kuma ta ɲɔgɔn da maa minnu ni olu kɔni ka baara kɔni ɲɛsin bɛ buna adamadenya dɛmɛ baaraw mɔ fo ka taa se maaw ma maa minnu ni olu kɔni bɛ degun ani tɔɔrɔw la ani olu bɛɛ lajɛlen kumana fo ka taa se an ka jamana maa ɲɛmaaw kɔni ma ni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a nana ka bɛn sibiri don u tɛ kalo tile 22 san 2026 Bamakɔ yan nɔ min ye CICR ale jabala la Amdalayi Aseyi kɔnɔ a ye kunnafoni jɛrɛ kɛnɛ kɔni sigi ni ka walawalaliw kɔni kɛ a ye min ye a ɲɛ na fɛn min ye ani jamanadenw ye min ta ɲɔgɔn da kɔnɔ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔ ni k'a jira k'a fɔ a ye min ye a bɛ soma sama kɔni bɔ faso Maliba ale kɔni kɔnɔna na maa minnu ni olu kɔni ye dɛmɛ sɔrɔbagaw ye k'u caman bɛ yen u bɛ ka hakilinaw kɔni sɔrɔ ni ka hakilina kɔni di CICR mɔgɔw ma waasa u bɛ se ka dɔnsɛn falen cogoya min na ni ka se ka u dɛmɛ u ka taa ɲɛ fɛn min ye a ka nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kan a da sera fɛn caman wɛrɛ kɔni ma min bɛ tali kɛ buna adamadenya dɛmɛ baarakɛlaw mɔ u bɛ wulikajɔ min na sanga ani waati bɛɛ lajɛlen u ni tanga ka kan a da sera nin bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ kura rouge u kɛn bɛ ka min labɛn an ka jamana kɔni ye san nata kɔni kɔnɔ a ye nin bɛɛ lajɛlen walawala ka jira k'a fɔ ko fɛn tɛna bɔ u ka dɛmɛ kɔni kɛta la faso Maliba kɔnɔna na ni dɔ ma fara a kan i n'a fɔ an kun bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an ka jamana minisiriso min bɛ yen ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ muso den ani denbaya tangali ma ani jɛkulu minnu ka cɛsiriw kɔni ɲɛsinnen don ka se ka musolakaw kɔni tanga jamana in kɔni kɔnɔna na u sigira ni ka san 6 laban ale kɔni baarakɛtaw kɔni jateminɛ a yera k'a fɔ ko wulikajɔ min kɛra an ka jamana kɔni kɔnɔna na musow tangali la ko a ye wulikajɔ a kɔni ye ɲɛta kɔni sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲagata jugu min ni o bɛ ta ka musow kɔni sɛgɛrɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen n'an ko ma ko violence basée sur le genre jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko dɔ bɔra o ɲagata kɔni kɛli la an ka jamana kɔni kɔnɔna na ko nin kɔni ye para ɲɛba kɔni ye musow dɛmɛli la an ka jamana kɔni kɔnɔna na ko k'a fara nin bɛɛ lajɛlen kɔni kana na min ye an ka jamana musow ani bogotigininw k'u caman kɔni dɛmɛna kalanko nasira kɔni fɛ waasa u bɛ se ka don kalan na ko kura u kɛlen kɔ ka kalan kɔni ɲɔngiri ka waatinin kɛ ko nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ninnu ye jaabi ɲumanw de ye min kɔni b'a jira k'a fɔ an ka jamana cɛmancɛ fanga kɔni kɔnɔna na ɲɛta sɔrɔla musow dɛmɛli la. Projet Compass Maw u kɔni ye u ka san 5 ɲɛnajɛ kɔni sigi min kɔni bɛ a jira k'a fɔ u nalen an ka jamana kɔni kɔnɔna na u ye a jira k'a fɔ u ye wulikajɔ min kɛ san 5 in kɔni kɔnɔna na a kɛra tare ye waasa ka se ka maaw kɔni dɛmɛ maa minnu ni olu kɔni ka baaraw kɔni ɲɛsin bɛ taama kɔni mɔ fɛn min ye u y'a jira k'a fɔ san 5 in kɔnɔ u ye wulikajɔ min kɔni kɛ a ye yɛlɛma caman de kɔni don ni maa kofɔtaw ka lahala la ni k'u tanga u ka nin ɲɛnajɛ in kɔni kɛnɛ kana na an ka jamana gouvernement maw u ka nin ɲɛnajɛ in kɛnɛ kɔni sigira ni an ka jamana gouvernement OIM ani Pays-Bas olu ka bolodiɲɔgɔnma kɔni ye waasa ka se ka baara min kɔni kɛra Compass Maw fɛ k'a daminɛ san 2021 ka na bila bi la ka se k'a bɛɛ lajɛlen kɔni dankɛnɛmaya min kɔni kɔnɔna na a yera k'a fɔ min ye u ka baara a kɔni ye nafa caman kɔni ɲɛ walasa u kɔni ye u ka danaya ka kurakuraya ka jira k'a fɔ ko dɔ n'a fara u ka wulikajɔw kɔni kan waasa ka se ka taamadenw tanga
Gawo Segu san min ye maa minnu ni gɛlɛya kɛra sababuya ye ka u bɔ u sigiyɔrɔw la n'an k'u ma ko déplacé o ga 1,250 ni 50 bɔɲɔgɔnko n'i y'o ta k'a lajɛ maa 7,500 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni ye baloko dɛmɛ kɔni sɔrɔ waasa gɛlɛya min kɔni ye u sɔrɔ k'a kɛ sababuya ye ni k'u bɔ u sigiyɔrɔw la u bɛ se k'u kwadisi da o gɛlɛyaw la cogoya min na u k'a dɛmɛ sɔrɔtaw la farinimugu nafama o yera a kɔnɔna na o min bɛ kɛ sababuya ye ni ka denmisɛnninw kɔni dɛmɛ denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ kalo 6 ka taa bila kalo 26 bɔɲɔgɔnko la waasa ka se ka baloko dɛsɛ kɔni kɛlɛ k'a bɔ u la fɛn min ye u ka nin wulikajɔ in a nafa a kɔni ka bon min ye an ka jamana kɔni kɔnɔna na u ka kɔrɔfɔw la. Koro ani Bayangara marabolo kɔnɔna na muso 21 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni ni gɛlɛya kɛra sababuya ye k'u bɔ u ka jamanaw la ka n'u kun kalifa an fɛ yan nɔ n'an ko ma ko réfugiés u kɔni sen donna lafaamuyali kɛnɛ na min sigira utikalo tile 20 k'a ɲɛsin bingani wale cɛnimusoya sira fɛ o kɔni waleyaw kɔni kɛlɛli mɔ fɛn min ani maa minnu ni u ye degun kɔni sɔrɔ o siraw fɛ o tigilamaw o bɛ se ka tɔgɔtɔ cogoya min na ka se ka o siraw bɛɛ lajɛlen kɔni jira u la fɛn min nin kɛnɛ in kɔni sigira korokaw olu ka yɔrɔ lakananen maaw kɔni fɛ min sigilen don ka se ka musow ka se ka olu kɔni tanga ka bɔ kɔlɔlɔw kɔni mɔ fɛn min ye u ka nin wulikajɔ belebeleba in a kun de ye an balakaw ka se ka u bilasira min bɛ kɛ sababuya ye don n'a nataw la min ye bingani walew ka se ka u tanga ka bɔ u ma fɛn min ye o bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ u kɔni sinsinna ko kunbɛli o kɔni ka fisa waleya kɔni kɛli k'an bɛ wuli k'an jɔ ni k'an ɲɛ kɔni ɲini o la. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ Centrafrique ale jamana kɔni na min ye diɲɛ tɔnba ONU maaw olu kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka a jira k'a fɔ fɛn min ye dɛmɛba o ka ta ni k'a ɲɛsin Centrafrique kɔni ma bari sabu k'an bɛ waati min na ko sisan min ye kunfilannitu bana ka taa se min ye Ebola ma ko o kɔni kɛlen don ka maa caman kɔni tɔɔrɔ u ka jamana kɔni kɔnɔna na o de la fɛn min ye wulikajɔ o kɔni bɛ senna waasa nafolomugu o bɛ se ka ta ni ka maaw dɛmɛ Centrafrique jamana kɔni kɔnɔ u k'u kwadisi da ni banajugu ninnu na. An bɛ taa Ukraine jamana kɔni na min ye OCHA maaw olu ka laseliw kɔni na k'an bɛ waati min na ko sisan min ye Ukraine kɔnɔ drone ko o kɔni b'a la ka dankari kɔni kɛ maanifinw kɔni ka ɲɛnamaya la sanga ni waati k'a fara o fana kan min ye u ka yɔrɔbaw caman bɛ yen minnu kɔni bɛ nafa ɲɛ u ye ko a bɛ ka tiɲɛni don nin bɛɛ lajɛlen kɔni kunna ko bingani wale min ni o kɔni kɛra u ka duguba la ni a bɛ wele ko Kiev u tɛ kalo tile 20 kɔni na ko o kɔni senfɛ min ye maa caman de kɔni bɛ yen minnu kɔni ye degun kɔni sɔrɔ o senfɛ o de la wulikajɔw kɛlen don waasa ka se ka dɛmɛ kɔni don u ma bunadamadenya dɛmɛ jɛkulu olu kɛlen don ka wuli k'u jɔ jimefɔla jɔyɔrɔ la. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni kun ye aw ka dɔnkibaru ye bunadamadenya ni yiriwa radio so HDFM sanfɛ min lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.